Mohamed Aziz awekado anga fulibiye osonye awekado Ibrahima Buhari Zumana Kulubali Amara Sangare suma minye male sumare ndo ambe ni mbefo ka be walimando umbe ye kanuboyi be awekado bololo sanfe uklubana otemene ngo kabuyi aunga radio partner minu ni awekado anu tega obinywambulo ambu befo ku be walimando kerengere ni ala radio ambu fokono na kata dondo nga radio Masur abe kati marala ambe awekado fulila se murubo trorema le directeur Aruna Kulubali Mackenzie anga nyina awekado Bakari Demagako na le yanga chorobai ngo radio Bawle alebe buguni radio Laidu fana be buguni professeur Musa Kone awekado ale sababula mbebe an soro sanga ani wati sama FM be yamfulila kufo yamfulila na lamine sogona danyugo jemuka mimbe nangwa mako awekado dambe kene amba foka walimando chef de griot bilisumano fuli ani tanu be ka nyesham jitigi FM be kolonje ba kufo ndo murubo sukoba bi foka walimando SMTD kono sita sidibe keblaka ko mara anga fana foka walimando radio Epifani abe kolokani kufo onori jara awifu magamfane ale eriko tradi nyamai lamine kunare uba wole ko Ivoirien Burama Kulubali ko awekado sungolo jallo awekado minya ablay Kulubali ambe ni bela jele ka fulike Nura FM sanfe mumbe radio suyi anne minu tiga obinywambulo do fana marala gafe mbila teme abiteme radio Dafina sanfe Dafina minye DGR oye awekado Mamadou Doumbia ba fuka walimando abula ka fulila se Dauda Baguma ani Japon otemene ngo kabuyi wa FM abe tominya kufo tominya marala minya awekado radio suba mbe Sirman Kulubali ya nyamai Dr Ablay Dambele ale ya promoteri fukata si awekado minya Musa Ba directeur caisse de retraite anikado Christine Mungoro Wili Christine ndoko ko Christine ko joyeux anniversaire ko alaka sound chaya minya awekado minya Samba Jarai Tambour ani Joseph Chenu professeur Amba Foka Walimando sanga ani wati siga so marala Koto FM awekado alibi ambe Koto FM barakela obefu Mamadou Sidibe minye awekado Bajo directeur do anga fulibai suri itrore ka fona fu directeur de programme do siga so kelena ambe klaka na ndado ala duna na tola radio awekado werebe mimba vilifinya fe ni ala sonama mo bina fomia sorala fu ti be ani kilinya fu to bo ambe yikilinye ba beri no fe ko yikuna fuli ko yi radio Baje FM tukoto amba ma be fu ka be walimando ndo kuna fudi kene awekado ambitana ya nga temeni radio so toyi fudi minimba tamba bo se bongono sebe menanga mako l'indépendant minye awekado Ablay Jara ali kumana akudi minye awekado Azizi Mohamed amba fuka walimando Ibrahima Kulubali anga fuli bay ko bonjour tout le monde hier fana bonjour non prêt très prêt parti allez va atafatia awo dans 3 wa 1 2 3 gafe l'indépendant ndo l'indépendant minga awekado akumambe affaire imbi talike mingambi ambise ka fo 6 barabla c'est tout c'est fini alba rectifier avec fouille permis minga awekado ni ngui mbebe munkofo Ablay Jara ale de kumambe ndo kuma kamimbe na be faso deunda abi wati jambo ya kembe ka nye lamini ni be bora kalama na chozini mo awekado ka tabali adaro ka dindai kuma imbe munkofo Wagner ko kuma ale do risila kauka awekado chafari minumbe awekado o babu o sira awekado Nations Unies tabalika sobel ko kala maiga aye awekado sinzi minga kosobe teddo wale minya awekado surasu minumbe no be barkan tola rengere ni ala nzoro ko surasu luka wuli ka joke nzoro yere ka wuli ka 40 kasuru mafenvo anye anu makuma ko dingile ka foko minya awekado duna na tola ku be barkan ku ba ashele mundini boya ni katana e koso ikado ka fo shogali seme oka otemenengo kabuyi minisima yere ka dese ani awekado fanga kulugiri minna mogobola otem minisima la shogali seme awekado ofana kangoyi ndo assemblée générale belebele awekado akera onila aunga premier ministre shogal ko kala maiga dongo ala ayajiru la kene kono e ka fo minya awekado pangulu minna mbe kumba kono abikumi jamfa jugu duna awma kando pangulu kono sabu minya nje nyogo no be France ko fo France ala de mineka aichun akabo pangulu ngono ka an toyi mano dungera dro an bitade avion imbi shuru sika fo dengelen tala ako wo boli ngoy minye France wuli ka joke ka fo ku be barkan ku ba shele ka sama ka bo an fe ka suru ni an maski ka fo ke na makuma fana fe minne away ka do bunya kse kele atigaro ka fo ote ola tirga ba ku ako minisma fana kan ti sokola anin desera ko bela jele de kembe so buye bi an ga jamana en kembe babugu barai
kembe batamesirai sabu niye jatemire ke nimbe de ya to Choguel ya jira kafo na manye kafo andega be minum bulu akoti ka seka nyesoro jagu ya do fanga wuli ka joke ka sira wala laje sira min vona bise ka to ngalla kana awai ka do bise ka sabati chugo kerengere ne la terrorisme min be an fa terrorisme olube bade be bolu chugumi ka sika awai ka do bo awga jamana ko sabu niye jatemene ke nengo imana ke yoro do be olu laba awai ka do ubike bateme sirai ina fo kidal teselit Tombouctou awai ka do nungo ni bibla terrorisme usagula ingadu yo uboke anake barkan bo de nyini sake abla jara aya jara ka fo minye awai ka do awga premier ministre Choguel ko kala maiga ndogo assemblée nationale belebele et assemblée générale belebele o kera Nations Unies la septembre ko klimugwa ani duru akera yoro la no New York awai ka do no bo kofo how are you how do you do how do you think give me some money e ka do New York Anglican de Foraisa nga nga Choguel ya ndo ka do ka fo ni ndoni kama afini mingumbala faso fini dude aya fladama era ko kadai farafin kadai ukadai kabam flan churu kanye watu wa mingumbada hali ni dego la wila seko to ko adonga chenyi ka fo ka fese abi fomu ya chugumi abana imogote irete dictionnaire la walai ala jati fie ndo Choguel ko kala maiga New York awai ka do Nations Unies mo nyina akira kuma na kosobe sabu awai ka do ayajiru la ka fo awunga jamana yimbi tabulo mingambi fali jugu awai ka do onyo nyenembe awunfa dokara ka ja dugu do yerebe ulu joshira ka bo maliko yere la peu akira be bam peu ako civil ulu ko ni bi mine awai ka do ka fa chugo mingadui musula ka ka ta se demzel la ka ma hali de minu be de tanu minu mi shimi wala ka do ka fota suma be dula nyina ma awai ka do bi jeli kosoba jeli ko che jugula ako ni ngomi mvle ni awai ka do ko bebe ka ke watila wati min terrorisme yere awai ka do anyonye nembe awunfa Choguel ya jira ka fo opération Barkan ale be awai ka do tabulo minga ka fo ko bi shele ki mabo awna kala ka ke ki tege di nyamama o nyama tege di mimbina ke on yere ta do abike chugo mina ake ku yemuye adongo boro yemuye o yere awai ka do yefe min no do ninde Choguel ko gara maiga ako francien ni haklina min fo o kelende jamakadu o kelende afo mi mashima faranywanga ka nguma ka info kana soro odumba do tigitigi ka fo français ani Nations Unies ani Mali ambe de dumbe kulun kelena ambe de dum dalaka yekele fa faranywanga ni ka kuma sirka ba ko akoni mbete menengo ka boy ne jatemine ke kibaye ka fo minya awai ka do no dungera jagwa do fanga laje jinyama jolena ka laje telela mbi se ka to awai ka do fere ani double bitige mbi mawere soro andiga obidi minu akoni alaje ni ngomi mfleni ni ye ni ngobe laje tege dira ya mfe tege do na ya mfe abeti dore ko barkan ka waliya ani farasi ka jugu ya de nana ni mbele fasirke ba ko akoni alaje minya awai ka do awmbe ka hakli jagabo ko nana nanyi partner werewe no ya ande me ba werewe nanu tika obise ka di nyoma anu tika obi di nyoma mimbi se ka to français dinga misi ka fo ko abita ka to ka do ka fo ma ka soro mimbi shinda dinga ndala mbe ye muye anga chef de gouvernement abife ka jira awai ka do nyama la de ka fo siga temina o yere bay ni kungi bay ko dabla ango ni wuli ka joke bi anya ke shini aminya awai ka do ma wero be ka nyini minu mbi se ka to awai ka do bara mbi ke chugumbi mbi se ka to fo so awai ka do abilla kana terrorisme bi kele chugumbi sabu Choguel kulu do be no be AGS ko fo ani jesum nungo ni ye fem no be uson ko so be nga jamana ngonna Choguel ko kala maiga kali no ya soro ama awai ka do ma to ko fo ama irisi to ko fo ama jakulu to ko fo akoni mi mvo niye siga tala ko yi afora Nations Unies mo nyena afora fo watira afora fo yorola afora akanga fo maminu nyena, nyena, afora ulu fana nyena yo atite mo kande fasirke ba ko akoni ngomi mvleni mercenaire minumbe no olukanga na aunga jamana ngono Choguel ka fola minisuma ka desera ani France be jugo amina be de yato awai kado ningwe ambe ka lese yalsa abisika na aunga jamana ko koni ajatemine makam minumbe ka fo kaski bleu ma bata ani duru olu minumbe aumbara jamana ngona ka fo ko sa shegi ni nchugo ina 30 mene shishishi ko ai kado yefenye ko minni okuma ka cha ko so ko kuma na sa anganga sigide tabali kelenka ka laje minisuma yere anakunye mi bara inganga ke chugo mina ka mina unduma ka se duma mimbi se ka to jongo ala se ka aunga bara ke chugo mi ke chugo nyuma Choguel ko wala maiga ako bi ke sawuye faso donga danaya obi sinji ka do nyamauka obi sinji minisma mauka obi sinji Nations Unies ka obi sinji bela jelika nga nandora ni chugo ina lo so lasa akika do faso don abina ku nyakoro ka fofo dengele teka ke ba odun ye minya awai ka do sikatala faso ke ba ko akodi Choguel ko kala maiga ay Nations Unies wele ko jija
ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se ka to an ka sigi an ka kuma kɛlɛ min bɛ ni away ka dɔn an bɛɛ bɛ k'a lajɛ kɛlɛ in ni tiɲɛ don n'olu kɔni y'a jira tigitigi k'a fɔ ko ni mankan min filɛ nin ye away ka dɔn Mali ni Mali suru la a bɛ kɛ sababu ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen away ka dɔn gɛlɛya bɛ d'u ma n'o y'a sɔrɔ kuma ye tiɲɛ o kana kɛ away ka dɔn yɛrɛsagokɛ ye u ka sigi an bɛɛ k'a fɔ k'a lajɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na baara in bɛ se ka kɛ cogo min a ka kɛ ten Choguel Kokala Mayiga a ko away ka dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen na min ye away ka dɔn kɛlɛ ka kɛ bɛɛ k'a fɔ ko away ka dɔn terrorisme ka kɛlɛ la ko an bɛɛ mago b'o de la ko gouvernement fɛn min bɛ yen an dalakan an ti bɔ a kɔngo ye an dalakan ye min ye an ni diɲɛma bɛnna min kan fo ka diɲɛ wuli anw bɛ tɛmɛ o sira fɛ wa an ti diɲɛma kan sɔsɔ an ti bɔ diɲɛma naga kɔrɔ nka an ti janfa fana kɛ nka bɛ kuma la dɛ a y'i jira k'a fɔ min ye away ka dɔn an bɛɛ fanga faralen ɲɔgɔn kan ko de bɛ se ka kɛ sababu ye ɲini fɛ o bɛ kɛ sɔrɔ fu Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ Mali bɛ taabolo min kan ko bi anw bɛ an jɔ an cɛ jɔyɔrɔ la an jɔ an min kan ka kɛ yalasa min ye bɛn ani kelenya o min n'o fɔra o ka se ka kɛ away ka dɔn an tala ye a ko n'i y'a lajɛ a fɔra ko maa ba saba min bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛla kɔrɔw ye anw ka jamana kɔnɔ n'olu kun kan ka fara away ka dɔn sɔrɔsiw kan ka don baara wɛrɛw la n'o bɛ away ka dɔn DDR ko fɔ DDR min n'o kuma fɔra a ko siga t'a la anw ye maa 1,840 ni 40 olu sugandira ka ban olu farala away ka dɔn cɛdenw kan olu yɛrɛ b'u ka baara la min ye maa 1,000 ani away ka dɔn a tɔ min tora o ye joli a bɛ a sɛbɛnnen bi yan maa 1,000 ani maa 100 ani maa 60 o tɔ min tora a ko ale Choguel yɛrɛ olu ka wulikajɔ kun ye min ye o de ye yanni août kalo tile 21 min tɛmɛna k'a sɔrɔ away ka dɔn ninnu donna baara la nka siga tɛ min na coordination des mouvements de l'Azawadi n'o bɛ away ka dɔn SEMA ko fɔ olu ka loso lase n'u ka banbaliya ni n ka sira tɛ ko la o de y'a to hali bi ko in ma se ka kɛ sabu olu kun kan ka lisi min di lisi in u m'a di Choguel bɛ fɛ k'o de fɔ o kuma na a ye sɔnni sigi away ka dɔn o kan min ye Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ yalasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo o kuma min ye nin ko bɛɛ ye Choguel Kokala Mayiga a ye nin min fɔ a kɛn bɛ sababu ye bi dɔgɔ da wulila Sonkala Mayiga butigiden bɔgɔ o ni sigi ti bɛn min ye Faransi ye Faransi yɛrɛ kɔnɔ u ka away ka dɔn kunnafoni dibaw olu wuli bɛ k'u jɔ fan bɛɛ fɛ Choguel bɛ ɲininka cogo min a bɛ ɲininka ten nka ne bɛ min fɔ Choguel ye a ka kuma tuta a banna kuma banna kana tubabuw lajɛ dɛ parce que u b'u to kuma de la k'i ka kuma yɛlɛma ka i ka kuma yɛlɛma yɛrɛ dama tɛ koyi ka ɲininkali dɔw glissé kɔrɔ o kuma na sa i da bɛ fala kɔnɔ bin tigɛ a ka ɲi ta n'o kɛra dɔrɔn o y'i mago salen kuma banna sa o donc kuma min fɔra a tɛ tɛmɛ o kan a fɔra fɔ waati la a fɔra fɔ kuma na a kan ka fɔ minnu ɲɛna a fɔra olu fana ɲɛna o kuma ne hakili la kuma in ka ɲi dɛ kana tubabuw ka kuma foyi lamɛn parce que ne ɲɛ b'a la sɔgɔmada in na u bɛ kuma na dɛ u ye dalagɛsɛ min ta pour que ka tasuma don an ka dugu la o de ye k'a fɔ ko Choguel ko min ye élection dɔgɔkun 1 ou bien dɔgɔkun 2 ou bien kalo dama dama k'o bi fara kan u ye kuma ta k'a ɲɔni Choguel y'o fɔ kɛ hali n'a y'a fɔ kɛ o fɔra dɛ hali n'a y'a fɔ mais o fana fɔ waati a mana kɛ cogo cogo o kan ka fɔ cogo min na o fana bɛ yen nka tubabuw ka kuma de don u y'a pousser fo k'a bila o fana na donc il faut faire beaucoup attention a banna il bɔra ka kuma min fɔ discours in c'est historique sigi barabala kɛra o mais il faut faire attention a banna kana ninnu lajɛ dɛ u bɛ pousser de u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de tigɛ sisan sa kosɛbɛ k'an ka se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que Choguel ka nin kuma minnu fɔra nin ye Nations Unies ɲɛkɔrɔ a donni kama i ka dɔn k'a fɔ o kɛn bɛ sababu ye bi min yɛrɛ ni u ka maa minnu bi yan dɔnkilidala in ka fɔla maliyɛn jugu minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'u hakili bɛ i ka dɔn nanzaraw bolo minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'u hakili bɛ i y'a faamuya b'a la maa dɔn ninnu tɔgɔ arabuw bolo o maliyɛn jugu olu fana wulilen b'u k'u jɔ dɛ n ye dɔ kɛ nin kumaba ninnu na ninnu fɔra ka tɛmɛ an ye caman mɛn nin na est-ce que nin ko in mais non an k'an sigi k'a lajɛ ne yɛrɛ mana bɔ an k'an sigi k'a lajɛ kamalenya ma ban wa a banna e kan ka dugawu de k'a ka ɲɛ kɛ mais an k'an sigi k'a lajɛ o ŋana jɛlen o kɔrɔ tɛ k'e bɛ fɛ an k'an sigi an k'a tiɲɛ tɔ de ye e bɛ fɛ a ka dafiri de c'est pas bon i ŋana jɛlen tɛ donc an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye a banna jamana in ka bɔ nɔgɔ la a banna Choguel Kokala Mayiga maintenant i ye kuma min fɔ a mɛnna il faut ale dusuma a banna kana taa kuma wɛrɛ foyi fɔ a banna ka t'i pousser k'i bila kuma na min bɛ ka fasodenw kari ɲɔgɔn na sigi barabila k'o f'i ye dɛ n'o tɛ nin kuma in ye Alba de ye a banna ala tɛ rectifier ayi nin Alba tɛ hali rectifier a banna ala ka ni sababu bɛɛ yala bi a ma siri filɛ min ye away k'a dɔn Ablaye Jara a ka fasodi dɔw ka bidon bɔli e bonya b'a la
nyama munya abla jara ame foli tani ka asegere abla ni foli ka kan kosobe ka abla jara ma ko ani chesiri radio Nura FM bikonondo ani nani to be murumuru duru kala silike ka bo ko jumani were dala anga tani fasiri munya nyama dogaya oti kelesa suguntanya o de be kele obo sa kosobe ente de bamako ne be mbulu do me boni aye namu mamu kuma na kono o de yorosui wala flake ako kali bi kanye shimu ye bamanchu keleli oma ate muye wagneri ka naliko kuma munne akuma akwa be sina akera sobiye munye franci ukun keleme ka jamfa jugu munno ko labe jamana ima san 2021 o laba o yere la ninka anwa jamana koronfen fa ka bela jelen takata se kata di mouvement de lazawati amun yere kera sobiye anfla gelem kono na ninka na nanyo kono ko franci keleme ka san 2021 ko jamfa ko achina wallahi munye yere soye ko munye la erisuka ni keleka jekulu ko kuma munna abesina ko franci ku ko na chamani ka abosoye ko franci keleme ka labe mbala jelen tika senga ya no be 2021 laba okufo uluna la o bala jelen na segi munye fatinga ba akuna manya ka fo ko no duye ko munye jekulu mumbe nan kwa mako na be sema ma okufo anaka sababu yenu jamana ko ni ko amma fukusa akoko munye donse kura munno double inflani anaka so ka ayele mawa munye rasoye akoni yaji trazi dan bafla ani santa ani saba ko mu barkan uchuna on fenya jamana akonna ulla una ku kuto dore munye bamanchu no beterorisu ko fo ani dina ka besaka bo pia ni yaji temna ka laje abiti jo fo ma baduru ana akunganfe o ma baduru na kunganfe obia gatate mena jite bo esan wati bala jele ulla enyama dore biga fara gele okan an ku me koranfe fana an na yera so chamachela bi munye ame domina ko bi e bamako yera otna sega mine tuko shila fatiga ba muye yorosoye akoni ye frantika ni politique njetemna ka laje muye deux poids deux mesures kabuna dama don ku kusani nyanye muye bamanchu keleli ula akara sababu ye muye malido sun toro la kosobe malido ubora ka munye siraba janya niko omine uko dusuma kasi yira ninga yesi franci kelekela numa kaira kafo ku be fe munye franci ku kata ka bo andala fatiga ba muye yorosoye nyamani aklibala donin kama munye franci na be makoro ko fo abora ka ira ka fama mun gani ko munya alega kelege chow ko ambela kelenga sigina ka fo 2021 ko ni laba ulla ko be segin ka tasu wallahi fataka ka fola ako ko nu du segina ka tasu yoro imina ke batima silade mamun kara so be ngada do ni gelaya anka mouvement national de libération de lazawat ate MNL na ko fo wa fransiga la nyini na utra fara jekulu do ka ke jekulu bakle jekulu nanga mako sema life albi de fransiga la yini fransiga la yini tukuni kuna malidon ba nga sigi anga kuma sigi ku ngune dore ko nanu sigi na kuma ran na benga seba na ko ko bla senga benga seba atilla waliya ona ke watiye munye sema ma ko fo unu arme la beni ku nyeshi jamana ko ni uma sigatala fasiga ba akoko 2013 kana bla bila ibe na ka fo ko gele ko ni ko abanka na gele ko ni te fly ko malidon ku ye do ku meranti awat una yini ka fo ku be ni ka dimunya azaw akoni ka hakili jigi ndo halibi tuguna atrori akuma mbe minye tuguna e awai kado laji sisi amba foka wali mendo Mohamed Sisugo ka foka Bakari ya tabarifu ko sa be club anani watina anga na nyina awai kado minye awai kado kanubani de meba fenfembe club nya fandani nani anga befu be wali mendo Nura FM sanfe ndo halibi anga fulila si pakima abana me kosobe so tikela kuna funi halibi ambitana nouvelle horizon ne ba leta awai kado tuguna atrori na wile ko Wagner akuma bi sena halibi ako franci go ina jango te Wagner ko kuma min beka fo akololo ni amanya anabi na wulu mina kanye shi irisala kauma ako de sira tigala ni jatimine ke awunga jamana ambe dabulu minga iko bi ndogo wada mambo mali jongo ala awaikado ango ni be doni mina iko bi amma mo be ande me bawla antirla kaw anni anje nyogo ni anni minum bi barake amma go be ni bela jelina ko de kera so bi hakli juru munna ko so ba alaban na ke munye minye Wagner ko awaikado anana damine anje nyogon chaman bi minun ngoni kabo kera do kembe ka tabali gushi awaikado ka kuma chaman fo ni ka kangar da kan chama awaikado ni ko ke akoni ye jatimine ke ibai ka fo ni ngoyi mbi dabulu minga minye ni aferkili donga ala awaikado ode ko ni femi kumbe awaikado mado ni nyanje kerengere ni ala nanzara ka awaikado chedi dobi no yuko afere
a diplomatie maye affaires étrangères matewa Jean-Yves Le Drian ka away kado minye ministre des affaires étrangères Russie tola no Sergei Lavrov e kado ka foko lu ko ni ku e nyoanye kera assemblée générale blé mi no bika no kera 76e assemblée e kado ka fo Nations Unies majara tara away kado kalo kilim ngani kile akunja amuga ani wolonvla fasiri keba ko minye français ya e kan ni ninje away kado ku e nyoanye do wala te ku français de away kado kemme ka bamba ya farida Faransi de murutule Faransi de kembe ba foko jegeji bone njakuma tonga kabe uye away kado Wagner kukumai akabe uya me ako de strategala minya away kado Mali be tabulu minga iko bi jongo ala nyingali de bike na manye ka fo ngo imbe bi sena yelma away kado Ursula kauka jakulu mimbe na be Wagner ko fo Wagner ma ani anga Maliba yelma ambina seka ndiga udi nywa nyingali tobe asigira ako sigate mina ni mafla ko ni uye nywanye ako kura fo ni disrafe ajira ka fo nunga nywanye e diplomatie française no be Jean-Yves Le Drian ko fo uka chede ani Sergei Lavrowski uka nyonye bay abitali ken nindika akosika temina dongo ala nunu ni nywanje akoyi aseba ko chauffeur ko bu abina fa bela jile yi ka nyekse ble uyo fo nyoye Russie ani France akoni alaje bay ka fo minya away kado Jean-Yves Le Drian kwa e kangarda ajenyo ko no be Ursula kauka chen ko fo Sergei Lavrov ka e kangarda kange kanyesho ma nimbe Wagner ko fo ministry away kado ayajira ajenyo na ko ministry ko Wagner no na jamana ngoro akololo ani away kada gelea ko jija ko chesiri no ide sabu ulu nyambe ni ngoi na chugumi do wala te ko ndo kado ka fo Wagner ko kuma minna be ka fo away kado New York ko jamana ka away kado taraka tani ngoi wode ta ko bla timanjela akosika temina Wagner away kado awa aleko ni kanda kana aunga famo kanu lu former ka fokubina away kado aun protéger ki kado yefe minne akuma ka cha ko AFP groupe Wagner away kado ko kusika kembula ko sobe saba jira la kafo ni away kado Ursula kauka baraka roba mimbe ko njabana nyama suri no be Kremlin ko fo akwa jira la kafo ni away kado tega bi nyambulu masigate milu nyambulu abina fo Kremlin away kado o sembe akuni alaje ningo imana ke chugo minya away kado Wagner nali akembe away kado fandani nani befe anje ngondo yerebe ako masirike bako yelma away kado ninkololo ane amma kama yelma jamana bina sika ijo akorwa tuguna atrori akafasire do Nouvelle Horizon uka bidwa ningo chali do kuyi nyama kolon no cheni mgera ay men nous on est indépendant ou bien on n'est pas indépendant atna nyami katemani ngo différence ko ka be partenariat développer ni mame jambe do ni nyanja abada donc anga indépendance ko yete ayingal tumbeski de abeski ko sega tukuji ni ma tugu shi ta kono ko ay ta kono fenno siga ta la de ko sobe an bora fen jaman kalama ma chaman shi don ni sefe ngonu na wala ala kan ni sababa be ali bi angata nyama ni nouvelle zone ya le bla nouvelle zone kele ne ba ale ta te chaw mamu kuma na kono ode tugna atrawule ako ko mu yekle sababara do ko ni okera le sababara ko nan la ibe na ka fo ko mu maliden do ko ni be usigira okumara kerenga la mu nyanga jamana ministre sombe nanga ma ministre Ibrahim Igasa Maiga aka jaw ale mu ministre mun na ablalen do mu yelema belebele mun kan abuluda anga jamana okonna ola o ministre ya o kalfalendo alela akoko klesaba barabla okera okonna ola barabla wa barabuluda la malekla jakulu ka haketila afamuna barabuluda bara imbuludara bara ya aidala ka fo mu ministre Ibrahim Igasa Maiga ayira ka fo ko bara ko laini munu mina ke akona la anu ubena benfe munu oka ona ka sababu yeninga supersman ninga asigi ko jamana supersman ko sigi ko ona ke ala mu ya fasirga baye to kuna atrawule ako ibina ka fo ko ni klisa babara ko abolo ko ni ko odara ko fa mu ga buri fe jumenika mu organi unique de gestion des élections no okofora aidala ka fo ko jekruba kelengele mun kan sigi jekruba kelenga sigi kuma anga kalata uninga abela jele nuko onyana bo fora o bolen kofe ibena ka fo ko malidonga nga sigi munke nanga mako assise nationale de la refondation muye malikura obesega bolen to muna muye korofo nuko abolo okonna ula muye centre international de conférence de Bamako na BCCB okofo wa akera munyanga jamana premier ministre alega chidendo nyekoro no refrain de ministre munanga mako Mamadou Kasonge kiri ministre aledo ntoma ko dmemenna akiri bi Mamadou tia o kele ya ngaje toma ko tala ala da kan toma e no te kuyi toye Mamadou de woni hal no ya sura jamu te kele ale Kasoge o jamu piratele ibisiga Maiga fara me Maiga ibisiga sebe Mamadou Adama Kasonge Maiga isugo
te safune Sahara ni ale de siga fuita ngadi ye ni ale ho te safune Sahara awo akadi wa ma farfone wa ni be babu ka yere tumado kana nyina ka kita la de ho kana sama de ni ma warbo titi sama fori akli tula ni mo warbo ni tura ka titi sama bi magarge ha ba miteni no te ni tura ka sama ka sori mo warbo abi magarge siridi abi magarge fori ai sigata aba ite mi ni yere ko yo garge siridi ala gaje kata lo bansa abana ai abana pipi bismillah angata abana o angata uye tokuna atrawuli ako ko ni kle sababara ina tibe na ka foku ko ni kumara koso be ministre mumbe nanga mako Ibrahim Igasa Maiga ako ni ayira ka fo ko ni kle sababara koso na ka sababu yemu laini ndo ko ni unake bo laini ne benga munkero okonna ula ko benga kuma ko unata ka fo kunya amna siga fo ba munge no kanga ke dona na tawla ango mako assise national patreba uye tokuna atrawuli ako ko munye anga ministre nabe Ibrahim Igasa Maiga naba ale ko fo aya ira ka fo ko munye olata anaka sawa wiye no osigila senga anaka alata kleni alata jele ira ko kala jamana ko na la koyi ko tsira ke abada ko munye ko okasigi senga patriga ba ko fala ko ni place ba bare nam dimunke nanga mako asizi ko osigi ko na la o benga ni femu foro o ko na la ko onata ka barake wa malikura ko obara ko ona bruda patriga ba ni to kuna atrawule albi aya ira ka fo ko munye ministre de la refondation de l'État na ko fara abe Ibrahim Igasa Maiga aba ale ko fo aya ira ka fo ko mun flaga ni bara mun kani ni bara abe bla mine mun konna la ko siga fota la mun yanga jamana premier ministre ya jetemna ale ka plan d'action du gouvernement ale o bara mun bulda ko ni bara ko abe bla o mine o konna la ko sabaga yani biche ibe na ka fo ko mun premier ministre no ba jamana discipline mara dina mabola politique mabola aka ja fo ka tabla mun sur civil maw bala jilo obo ola la mun kuto siga bulla tomuna munya albi fasirga bo Ibrahim Igasa Maiga aleka forano na be suya bo fo ba mu no okona ke ko anaka sababuye munya mali malati mu malla mali bana mu no be malla anaka sababuye ni ko o bana mu ko fura nyuma ko onasoro akonna ulam fasirga ga fola munya na ko albi mu toguna atrawuli akoko ministry Maiga na bo ko fo akoko organisme indépendant de gestion des élections kono koni sigda senga ako siga fotala kono kalata jele ko ako ministre ga chide mu kume no belte kiri ministre yewa ale koni yaira ka fo ame domina ko ko kana bla bila mali ko be gelade konnala gela chiama ko ambo ore konnala kerenga ne yala wala aka jafo wata ka suwe ayaira ka fo ko munyo jamana premier ministre o ga la ninte dore ko mu kalata jele o bisiga ga tobuna ko kata faramu politique seba ko ele mamu no o bisiga lakana jene fe tobuna ani mu jamana arab siga mara pour ni ngambi o to dore ko de makura o dun tege abada fo yele ma abada ko manche anu no am siga fura ni ala tobuna mu ka suwe albi akmara de kasunga ayaira ka fo o munyo organe unique de gestion ko kuma na abe senata ni ma le jajamna ka laje abe sancha mambo munya anga parti politique mawe o ni laini uyake ni so civil mawe o ni laini uyake Allah jibura mafala ansigi ayisiga fo mun nanga mako dialogue national inclusive o deni wa ko munye ni kala organique ko ko akora fo ko afora akonala fazilo so wala na anya sama ga bon nouvelle orzo akonala ko na atrawle ale kalam kala tiki bunya obala no babu nyena minya tuguna ya bifo ka wali nyimando Nura FM 120 o de stratégie la minya away kado ambe fuli ani tonni amba lasi manya metrore ka fo ka wali nyimando sanga andi wati ko ne ko away kado ko atrore baba Adama Touré anga fuli ani tonni be ka nyeshama minya away kado Shekina Koulibaly ako vous me faites rire vraiment c'est ça le grand Mali vous êtes vraiment formidable anga fuli be ka nyeshama ya fi wage anga au befu au be wali nyimando ali wati nga manyambe ay kumaka minvo ko il faut tirer bêté ko j'aime bien ça aka rectifier comment kanga tirer ya ma tirer Aïssa nyere la eni ala che temini kanga tirer ya muna ça fait sérieux ou mana fo chugumi mayanga ou mana fo chugumi ka korofo infamera ça o de nyogonte ka korofo infamera mayam regarder sirifu mayam ni mafo manyame sila manyame turedu manyame turetea ube manyame trawoletea traore manyame traore awo manyame trawoletea awo abana te ko nko ni o kuma bane e ba tire fienra ma shitire
e y'a san a bɛna san i b'a tiri hali tɛ mɔriya ko maya min bɛna san ni malo kɔni b'i la malo bɛ ala ala ta Allah kibaru ala kan de ka da il faut k'a ka faamuya de ni te sigira gɛrɛn na jama ka ca te mana di min ma n'i b'a dɔn i ma wari bɔ bɛɛ k'a min dɔɔni fo ka taa ban min ye wari bɔ o de b'a tire sule o y'o fiyɛ ni maa min ye maa kura ye maa dunan o b'a dɔn k'a fɔ ha tiɲɛ yɛrɛ la Gawusu de ye wari bɔ nin den min nalen filɛ nin ye Safunɛ Sahara i ma dɔrɔn mɛ bɔ n'o de fiyɛna n k'o bɛ kɛ gunda min ye n k'o tɛ Bamakɔ ye koyi Bamakɔ o tigi o banna gunda min ɲɔgɔn dɔn min bɛ te sa min tɛ te sa an bɛ ɲɔgɔn to la yan de ye faba ye bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ala k'an ni sɔgɔma bɛɛ nɔgɔ hali bi an bɛ taa min ya awai ka dɔn laya jara an b'ale ka fasiri ta nɔgɔ n'an ye laya ka fasiri ta min ya awai ka dɔn fasiri awai ka dɔn a kuma bɛɛ laya ko di nɔgɔ mani ye mani mɛ si ma labɔli kɛ baaraw dabɔlen don min ya awai ka dɔn Mustafa Ben Barka nin dɔgɔ in jɔn ko ala tun bɛ fɔ kosɛbɛ Ibrahim Boubacar Keita ka waati ninnu tun b'u suulu Ibrahim Boubacar Keita kun ye awai ka dɔn min ye n t'a dɔn bɛ min fɔ bolo o de sira tigɛ la Mustafa Ben Barka i ka dɔn k'a fɔ min ye wuli ka jɔ ani cɛsiri minnu n'olu bɛ sen élection nɔfɛ Mustafa Ben Barka a welelen don min yɔrɔ jumɛn e kɔni b'a de e tɛ o e fɛ yen tɛ o n dɔgɔwala Kiri y'a wele Bɔgɔ Jenini y'a wele a banna a bɛ t'i jɔ o kan a dun yɔrɔ in na fɛn fɛn wele a tɛ wele ka segin so n'a bɛ quelques années wari min bɛ yen n'a b'o nasɔngɔ to so a k'o to so yan'a ka taa dɛ Musa n b'o f'i ye koyi siga t'a la dɛ o to so dɛ Musa fi yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan wa a kan ka sɔrɔ n'i y'a wele la se k'a bi yan de est-ce que a kun bɛ bureau a bi yan de n'o tɛ Karimu tɛ wele nin cogo in na o ɲɛ bɛ Musa fana la tan Musa Ben Barka ko nationalité marocaine de b'a bolo n ka cɛ hali ni nationalité japonaise b'a bolo bon a kun bɛ bureau de kɔnɔna la n bɛ faamu wa ala n'a kira hali n'a bɛ maison blanche kɔnɔ kaso fana kaso bila hali n'a bɛ maison blanche kɔnɔ Ben Barka n'u ja jamana kɔnɔ koyi y'u ja ko a bɛ jali dama tɛ a bɛ taa ɲɛfɔli kɛ fasiri kaba n'o ye Laya Jara ye a ko o bɛ ka dɔ kunnafoni jɔnjɔnw fɛ a jirala k'a fɔ min ye ministre wa rendez ministre de tun b'a bolo ancien ministre secrétaire général a bɛ ka dɔ présidence a bɛ ka dɔ o tɔgɔ la Ibrahim Boubacar Keita ka waati Mustafa Ben Barka jɔnko ala convocation a bɛ ka dɔ o dira ma koyi a ka taa joona Cour suprême na a ka taa ni ka t'i ɲɛfɔ affaire in bɛ mun ko fɔ avion présidentiel a ko nin convocation nin nana a bɛ ka dɔ waati la waati min kɔnɔna na a bɛ ka dɔ disiba dɔw bɛ yen olu bɛ bolo la ka ban i n'a fɔ Sumelu Bube Mayiga i n'a fɔ Madame Boire Félix Sissoko a bɛ kɔsɔdani na min ye a bɛ ka dɔ Mahamadou Kamara a bɛ ka dɔ ale fana n'o le kun ye chef de cabinet présidence de la république la ministre fana kun don i bɛ k'a ka waati ale bɛ ka dara ka jaw fasiri kaba a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko min filɛ nin Ibrahim Boubacar Keita ka waati i bɛ ka sanfɛ fo sanfɛ legelege den na ninnu de kun surulen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Ben Barka ale kɔni convocation a bɛ ka dɔn o nana ka d'a ma nka waati min na a kun bɛ sanfɛ Ibrahim Boubacar Keita ye balancement ye ka kow kɛcogo ye ka ɲaami ka mana biri anw ɲɛna ten ka sin k'a bila ka taa bangila bangi min bɛ n'a bɛ wele ko BOAD a taalen ye vice président u y'a ta ni k'a kɛ o ye parce que a ko chambre d'accusation min bɛ n'a bɛ Cour suprême na min ye a bɛ ka dɔn kalo tile 25 a olu de wuli ka jɔ kɛ n'o bɛnna utu kalo ma convocation kun fɔlɔ o taara di maa min ma o ye SBM a kɛra Sumelu Bube Mayiga dɔgɔ kalo tile 26 a nana ka na a bɛ ka dɔn Kiri lamɛn an bɛ bali ka bɔ min kalama ale ni SBM fo bi bɛ a bɛ ka dɔn a taara wele min jaabi k'i ma ban fɔlɔ SBM ma sigi a ko SBM premier ministre kɔrɔ kun don wa i k'a dɔn k'a fɔ a ye ministeriya caman kɛ ni ka tɛmɛ jamana in kɔnɔ nɔgɔw ka bɔ yen ministre min bɛ yen n'a bɛ finance ani économie ko fɔ Madame Boire Félix Sissoko a fana waati tɛmɛnenw na a kun welela a taara ale fana a ma sigi donc an kɔrɔ min ye a bɛ ka dɔn Mahamadou Kamara a welela ale fana taara a bɛ ka dɔn a ma sigi a ko nin ko in bɛɛ ye mun ye Ngunjugu a bɛ ka dɔn de bɛ ɲaga ɲaga o de b'o lawuli tabu min ye a bɛ ka dɔn min bɛ n'o ye procureur général Cour suprême Mahamadou Timbo a wulila a bɛ ka dɔn flash spécial ORTM sanfɛ a kumana koyi a ko ŋunuŋunu kuma minnu bɛ yen ani a bɛ ka dɔn dagosi kuma minnu bɛ yen k'a fɔ ko min ye équipement militaire ani avion présidentiel ko a dossier ko a dossier ma hali école fɔlɔ ayi kuma tɛ ka a ma kalan fɔlɔ yɛrɛ a kuma kalan fɔlɔ yɛrɛ ko a dossier classé a ma classé dɛ a ma ko bɛɛ k'i hakili sigi a ma taa wa a ma classé ani a bɛ ka dɔn dossier
kurashi akadaile ashima kurashi fasiri ke ba ko ako de stratégie la ni nye minute la défense gi no ba away kado sumel buek maiga ko fo tigre ni be ko amako le tigre ni muso away kado minena ni ko dum bere la ako ko fo di sirafe ayira ka fo ni away kado ni jenyi musafa ben barka weleledu ndo abina sa minya away kado ni affaire bay maminu be no ya anga away kado baw wi muidi ote iri zirade do ke o de doa awo babo wiero ziraba babo zirade do bab yoronde awo ko joyi babo wiya babo ba minu ba on fe abe mine toto ya babo nu abe jutige toto kilingili ka betige chaw betige nu babo wiyo ko ibiga fanga nu ujakui fasirika ba ako kuma na mbidol mine ko bi sigata mina mo hakila ka foko ko imbi ta tugumi abita mo eraka sabu ni yeke o ka bangi dossier nga ko ka je ki tani blado ambode ndofe o ma bisa musaba ben barka biube soso be de akasanga nyina wa kana songa chama soso musaba ben barka ibe sangi nyini voilà bon est-ce que ate show fana ina fe ko le choix dusu tedi bon ulu fana fama goro wi kuyi o fana kanga laje de SBM siganga ko ka sanga ni parce que amogo bala so vle ne nu e pali elma fama nu ve dro o ka sa kibara chama ndo ko aka avion ko kuma nchara mali ko achara ekma militaire ko kuma nchara ko achara de faga fese wa ka dongwa ni mi ya dundro ka fo abana ni mi mase ka fo no sara abana akake julukuri ko no abana nunkuru julukuru ayi o tige atige wigi nyima na ma ka fo ko siga kedla kwa jolila yere ali ni sarai iki abimne aw fana ci jamana tabumne wallahi o do koy aw be u ka kes fenga uglan gogoro chamon ba ana nega uglan ni mi sara ka sura bokera kalama ki anga wardu ka ta gogoro do akaburla nyima na wache ka shira kange gogoro do akaburla do kera ko yi duzuro fere ko tew ako ni sara abana banga fo ndunga klaka sa ko abana amabane gogoro bitado akaburla awo amu shu wo be a shuti wo be nga gogoro ko ni bidu ala o fere tamashe voilà ala kan ni so bobe ala kan je kadaba wallahi nyama albi ameta alajo ni FMI pikono to anani tomi bururu duru amela selike ni watina ajo de mayambore bonjour à vous tous BT il faudra Amadou Maïga que moi je vais vous acheter le thé. Je vous souhaite une excellente journée. Voilà. Abakeo. Mayambore kuti. Mayambore ya. Mayambore. Ale ngache. Iye nteldu. Dogme. Mayambore. Abemi. Abia. BT voilà. Abia ne da afie na akuma bana kwa na konyala. Bude kota. Bude bia. Akuma bana. Ajara tudun. Tana adra tu via pia ale be gwenzu mama ya kuti kwa be fe ka be fe nyana bo bismillah mama yana bo kuma bana ngata kana siga kuma bana ndo na domi kana dawo samali ma de naka da sama fo andram bukan maya ko ni ma doro fo mama yana bo ay ngata siga tala bismillah nema ameta munye fasile membolo do so de be mako ma aleta techaw akodi umar angoy ba akumale odo ko ne dabali banko de angata munye segu orejo okonala wizi soniki Wissunigi ale ban krefe ya bismillah angata munye segu ukonna ula nantra segu dugu mume nanga mako kango ni dabal banko ni kera ide on me delika ni kewale nunu am delika kele Nigeria di ga ni wati laba nunu konna ko akewale ko abiga ke on ira ka dugu ukonna la be segu krefe dugu nunu abo okofo mungala munye mabinani ani woro ba manchu nunu bela jelen ko ni ne katanu ye mashitu tarodo ay ma famu ma binani an woro 46 personne chefra muso ka demse wa beba la bugutu abe subhanallah ntek bari aduma de ni ameni bogara ne c'est pas une bonne nouvelle bogaram ne be ni keka koro mali kono binani ko katanu lui akuru kara be ka be faranga muso segu kango dugu menanga mako kango là c'est pas une bonne nouvelle. Nyama iklomada ni kibari amandi parce que ni ça c'est pas bon. Ni ko de mai. Oui. Non mai ne. Bon, manya be ni ngala ko c'est combien le carton de thé. Tiens, thé carton est papi a fengeni ngoni 1000 francs ni be mali kono 1000 francs mali ni be France 1000 francs 1000 euros. Na nkela.
ne maya mba wole ka dima kuma bana ngata ibe carton fa carton da before voilà bismillah nyama munye ko sibiri do no bena septembre ko kile muga ani woroma dugum we nanga mako kango ni yaji temna ka laje ale be munye commune de gumandugu nunu bala jene dugu yo be segu ka mara o konna ulla ibe na ka fa ko munye bamanchu ko ni uchuna ye akara sababu ye no dugu de ko ni la bioro ani ma binani ani woro utarani ni bala jele Allah kibaru fatigaba Umar angoy baye ako woro wati nyama kuluma danga tamay akara de katanu machi tutaroro cheni mandi de aywa angoy rebelu aboro la kana ke terroriste ne terroriste mo fa we kiyenga manyene mo ku be faranyo nga kata mali yere kono segu ubita min ko ji tanve am foita ala segu kungulo yo otran barka ni minishima na fon be bia ulu bitese ko ni jema o ko nula hali bi ubala ku ba ngele wakner do fe ko ba ngele wakner no fe non ça c'est pas clair bismillah Fatika ba mu Umar angoy baye ako neganya woro wati sibiri do bena septembre ko kle muga ani woro ma ibina e ka fo ko mu terroriste o ko ncuna ni dugu ko fele na dugu munanga mako kango yo ma ni fu jagwa ni fi ma bina nu woro yo mine katano oye o ma bina nu woro ko fe ibina e ka fo ko mu ye sharati o to wotro wa o muga nu kononto utara nu oye mu ye bagan keme nani yo ni besu sala ni katani ni bela jele ko ni oye Emi terroriste be ma mine abata no emi nyama ay me ma kele ma fla ma duro bi famia me ma bi na niko ko barga ni ma on fe minisima ba avion bi fe be bi ou be na pas deru be barga kele ba ngole barga ni bien minisima bien non ko ngana ta wakner no fe ça c'est pas clair fasinga baga fola akoni yeni ko njete mina ka laje ulu ko ne kibodo usuro kaira ka fa ko munye mamu yeni mbare ninga abla senga ango bamanchi jekulu menaga mako jesim na akofra alete yada agal kofowa ko ulu ne munye dugudo no ko ni ulu le farlananga ninga ni jamfanjugu ka alabe ka nyasi ni makofra nu ko ni uma fasinga ba mu umar ango bay ako ko munye bamanchi nuye wati muna uko ni tuna dugu ko ni konna la ko ya suro ukanga mawamare mina katano olu bela jelen ko ni ko togo ko dema yaw muso dew olu bela jelen ko togo ko ni ku labene nu fe ka ba wallahi akoni ya jelen ka laje Umar angoy baye akoko kunjuma ni la ba manchi nu unina ni dugu de nu jasota atanu uye o sabuge munye ni dugu ko fele nanga mako kango ni manu ni ya ira ka fo ko lu ne ba manchu te je ku bulu na bla sebena bi u te je ku bulu na bla sebena buku munye ba manchu ye akubu kele fo kata su ko saya o konna ma Allahu akbar ko benga olu dati do ala bi wa olu dati do ala sini ka ko fle tiba ka fola o do ma bamanchu toro ko ni ala bamanchu ya ala ni ndu ko folo mfe na be kango ka ko fo ku ka feren dabalke ka fina ngani jole mbaw mun mese kelela ya ku ku do lu ma jaku ya ku to olu dige kelela wallahi fatiba ka fola aya ira ka fo ko re kra sobiye e bamanchu nu ko ni ku toro la kosobe ni dugu do nu ko ni udala amanya mungo ni ya sibiri do no bela septembre ko kle mungo ani woroma unna ma binani ani woro mamun be no le ma jole mbawe teren kunwo una no ulle mina katanu ye ma shitu utawro fasiga ba kaba ko unya Umar angoy baye ako ni mbara munna akelen fleta ni ya jamna ka laje wati temunun na ningu meke anga farafin jama munna o de Nigeria ye ulu ka kelekela mun be boko haram ko fo ulu de be ni mbara na shuwa ni ko oke ko bi ko mi Amar kunfaye ni nga fra yeda agalka aka mo fere fleka ni mbara ni ko nuko adabota ko ala kan kishika tanga ni kololo ko be talabaro muna mashita ayro do wallahi o sabge ko kololo chama oba ala munya demsanu wali abeta ko lu segere muso ubena bigalita ko ulu fana segere ko ibena ka fo ko jona bara yele do ko obena bologa ufe kanya shini ma ko fele nun ko ni ma ko wa ku ya ira ka fo ko ni ta dro ne ko dona na tawla ala dugu de to ni mun be ya ku beta be sulu sala tanu bela jili safurullah patido anya sama ka bo so na muye so de ba ko kono ala ko ra ngoy ba ale kalim klatige bunya obala no Umar bi foka wani mando so ale be minye baba adama nakana awai kado furuche ani kumbati furuche anga foka wani mando ale bi anga fuli ani tonni anga taka lasi mimbe awai kado talike minye Musa Touré amba foka wani mando ani wati minye awai kado Marakade Zidane awai kado amba foka wani mando gausu
abaka faji bode atuta c'est bon demsen de ko nyima ma ba ko dege abo noni sigatala ni yebe demsen na ni liberté dama ka to ka kolosi abiko la magay masigini yete dala ka demsen uswana machine sanfe nga ni ku be bere de ta no fe o fana ba jawuli sigatala amata Okola sali bi ambita minya awaikado masasi ambale ka facilita masasi ko ni sebe ngono sebe minangwa mako la révélation aboko keme duru biduru ani woro o ka bidon boli ndoko minya awaikado transition na manya ka foko wila ambe mi mvana fuyi ko do fana be awaikado Amadou minya Ibrahim Bouakar Keita ibika wati do Amadou ka wati ibika ka wati ndoko anya ye ka fo awnga so minum be no ye chake dawi baraka yoro minum be no do fo so baraka yoro we yani angu glan ku labe ku glan ka nye kanga baraka yoro bla ko amo kede Ibrahim Bouakar Keita ka wati ala ni duni yere jaruyi ni shweni yere jaruyi ala ni bingani yere jaruyi ka bi malika ka terke ka dafri ndo taranga chake daw bebo awai kado baraka yoro dola ko le bâtiment public ya befri de l'état ka baraka yoro bo kono ka fere ka ta baraka yoro bla loisi la ka fri la don wa fe affaire la minu made oluka yoro de fraklela kata en location elman ko ye cercle ni ma kunlo fununi che ka fli en fait ka kuma ashimi bala bi bolo de ashim bala presidential ingelen ta koyi akacha ekman militaire ingelen ta koyi yoro ni vlene bâtiment public wo fere tu mi ngadu okera engrais ferelaté tracteur ferelaté apekera ndo mimba mbolo awaikado awaikado bâtiment public akwambi doni mina ko bi benye mana bombe kanyeshi mimma obedu wili ashimi kofo onzo nega aya ashimi abo kofo anaka premier ministre shogal kokala maiga benye mana bombe kanyeshi olude ba sabu fason na folo awnga kinye mindo fason do mbetadu nga mado be kasingo ke erezo ye niko o henemu ka ben manje fendo femi na tibe akoni affaire min fleni affaire njongo ala awaikado abitalike munga aunga bâtiment public ko luta awaikado ni ku fiere yere sogola anika do shweni yere sirafe o ye fe minni awaikado jetike nay nga nyingali kala kembe ka tomisigi ko yalma minya awaikado ashimina ka premier ministre yalmo bison kam magani dossier na wa ni dossier fana dossier minna ka girin ko ndo awaikado nu bata nu yata o de kadanye ambi tarifo ambi alhamdulillah akoni ya jetemine de bien de l'état faso awaikado alek nyon maliande do be uludo ko ni farala nyanga ka sika milliard chama o keka awaikado abeche ni katanai akoni ngomi mfleni awati akuma chara ko so ba nga minye awaikado sika temina amido ni mene ko bi minye fenjama mbako no to minu bisika keso wiye sogal ko kala maiga ani ashimi o ku sendo ni ngoy na yasa minye faso yare aka hake mi abesegama omseka dama chuko akwa jira la nakafo seka lu senve bâtiment minum vlene ni awaikado ushwena ni chukoina seka fo shweni ataka fiere ni chukoina afere la awaikado opérateur économique do de no be soro bo somba do ko fo ko kala songo de matemedial bâtiment do be afere la hake mina ndo ni ku ba fere a kechuko yere la o hake isgi yoroma nani ibse ko soro awaikado bâtiment yo were de man ni nyanje we afere bâtiment muga ani wolonvla o de bâtiment awaikado minungo ni to awaikado disila akoni ngoyi hold up dayi binga ni wali da opérateur économique chaman be fonctionnaire chaman be minu jira ledo ka foko ils sont intouchables maga tsika kula kado ka fo uluko ni ulu de semaine ngoyi sirike ba ko akoni ngoyi ngera awaikado maminga wati ode dokono keka wati David Sagara ministre de logement de l'urbanisme et des affaires foncières David de Bruno Kesebena wa bara udamina awaikado ale de yoro mandat numéro 0001 à Brodara 25 juillet 2013 ka ira ka foko bâtiment nu kum se ka fiere amin be no directeur de la CIE awati no Khalifa Sissoko ale de fiere awaikado aya dabo bakalfa watina akode sira tigela kuna fun disra chama ve wa jira ka fo ACI ay contrat min sigi singa contrat awaikado ani so fiere la chugumi abela jere le contrat langulo ye abala contrat nyumonte akoko kumana ami doni mele ko bi ka awaikado jamana chakelo jamana barakelo ku gwen ka bo ka yoro kono ka fiere ka kla tuguni ko ubla luanse la yoro were ni mali te be nya ti ka ba hali itani IT ka abada ni mali yere te be nya ti ka ba itani yoro la ka jamana ka yoro fere ka kla ta jamana bla luanse non c'est pas possible echa no kafiru minya awai ka kafiru ko kuma nchale ko ya foma me nyama
a fuka ya fima abana Allah do yere de no kuma yana halbiya wa ya fama wala asirka ba akoni ya jatemine ga ibai ka fo minya awai ka don ni yoro nu ka kla ka ta yoro jagwa du mo bita yoro min ta luwa sela asirka ba ko yalsa empo o ka sika kla empo la hal shini ndo minya so nu no ubi jamana de tola wa ferela maminu ma ka ba ferela domi na ko nyene bora o telela balaka wuli no de ke ka singa awai ka do so nu joli damne ka soro minya awai ka do ne dugu do ta kula hali ni yoro sugu bi feri abe fu nyana awai ka do a jami mbala ani buguna tiga mimbala aw jija ka twala sabu abi mo hakilla jigi yoro korowla wala menu detu tamashion dedu nu awai ka do manga tunu abada ere kono nga ayoro do be ya be joshi wali ta do ka foko ni yoro nguye ni wala mandi nguye ni fasiri ka ba ko kuma na ambe don mine ko bi jongo ala fa kala je jamana fomo ko wuli jona kan ngoy fiere da dabali tige jamana ka hake mi jamana ka blo kono telela min ni min kaka ni min tabi minalo kamine jamana do personne au dessus de abana tabi mino kamine akamine parce que ferela tugo mina ani sariya ma be ile ba don tigi ka fo ya fere dabna ngogo e ma fe mun jo bo fere ta to ne ka na fe ngo dorma fladi ay kan mbigi mine e dum ba don tigi bigi dorma kele tate awo e rebe ko be kalama e ki nyetugo ka ando ko fana kuma ka chade ngo nyama abema mina mu fina zo samba akuma ka chade be kele kui parce que jamana ngoni bi ma dabali ban depuis ne INPC ka histoire in kala ngo be ma kulo fununi fasir ko no ne dabali bana time ngoni be ma kulo fununi wallahi o koni ka terrain munumunu 30 millions de dollars ne ma fle 30 millions de dollars wani kan INPC yere ka dugu holo awo INPC même ka histoire min fo alambe de gausu c'est compliqué de INPC yere ka dugukolo INPC ka c'est-à-dire mogo do ka réseau do sigi awo ka dugukolo en fieri dugukolo en fieri la bina fo be farale nyanga mateme million bisaba kan 30 millions okera aferi Allah akbar sangele amo bo awo bi sangele ni doni o dugukolo kele ka munumunu kana fieri INPC ma INPC kele ka kla ko dugukolo sa à hauteur de 2 milliards awo okera ya okera ya INPC reta ka kla ka fieri ka kla ka mais c'est grave la franga anga bâtiment public a chama ça ne ta do jamana et puis on parle de tout le monde nous wula to kan fola jamana ka avancer de wali avancer de wali do aw kelembe ka zo sigi abo malien ding disika mafia wala hali français ka usa nui ni ala te gausu ninja imbeda kanga damo akanga damo mirida aboyoro njubaere awo ko de fokwa ma njubu we jamana de nagashi we ya nagashi wati wallahi no sangulo ven konala ka jamana bâtiment fiere ha o bâtiment kelon fiere la mo minuma awo ulube kla ko joko ba malio anga gouvernement me kla ka to ta location à hauteur de millions et de millions awo uba fli en fait ka kuma yan fait ha ole do nyama ni abe bane ni kui ala kanisa anta na simu mbe bo ho de abe bane ni ni asimi be se ka ida do ala abe ani shogel ay so ko dado ala ko dado ala nyama ni me vraiment le pays là amula chez le do en fatigué le do nyama ça dit information do dilibé ni crise cardiaque bi la droit bi safu na meta monsieur na la ci bi safu c'est incroyable quoi incroyable inimaginable awo ka jamana ka Afrika kala ka jamana blal wasela awdila awo ka votawiye bida awdila tana dauka awo aye anga jamana bonnola aye jamana ngoro fengele mi wallahi jamana ngoro mo min bi barake mo min bi barake awo horo ya sirafe la biriya sirafe ndogo ye fen soro mandi de ayi ifen soro mandi funa la reiso fik wallahi na mando ko de ala so inde dunga girina be o ka girina de ne ma pour que faire sur jamana à part Afrika do réseau ngono ka suelu dabo ale bu de ba ko feo ou le bouton ni abane ko asimun mina mon fira nyama tradition de abada ka so ko be masaka ala kan ni so bobe a bâtiment public ko pambe sinani faut ka tabla engrais ferlaté na tracteur ferlaté là bon asimi vraiment affaire de bâtiment là il faut qu'il ka wuli
nin ashito to bâtiment ko ndo ika dossier la abana ika o fara dossier parce que o de fo ko ashimi ko ye dossier tandi critique la mom no ya soro bâtiment ko mbala na tala lu kon tiga fo mais na tala akake dossier akake tani kili abana ako faraka ala kan ni se bobe ya rabbi bismillah nyama ameta radio nura fm ko to anani to mi munuru duru wallahi amela selike ni ka bo jala ko ji ko mani wora dala te chaw ko so ene pana ne ba leta ene pana ni ya aleta mamu kuma ndo kono ode fasirikala jekulu mawye wallahi ko munya anga operateur économique bamumbe nanga ma amadi kindi bakili ko so ne bela jelo ka mako pima no kufra auto fronto wa awo fronto do ko agena wallahi aka yoro mun flani aka bazi mun flani mu ye fura classé de la faya ko aka yoro nunu ku ya bela jelo mpuko kulunchi ninga afle kulunchi pima ka yoro awo ay ba so la ma soro seria ko noke seria digula motia fasiki baka fola ako ministre mumbe na aleka bara benendo munya anga be yoro nunu ka yoro bela jelen jatemne ango ma ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable ibe na ka foko mu sibrido no kera septembre ko kle mugo ani duru koni oye le bataki koni ninga abo ka ira ka foko munya fure classe de la faya na be kulukoro fen watina ko munya anga opérateur économique mumbe nanga mako munya amadikindi bakili ne bela jelo ka mako pima aka château mun be akukata abela jele mpoko kulunchi ngata afle kulunchi sabuke ko ane saria ko umma jonyo amfla ola batigaba ka fola akoko munye ministre so manu ni ya ira ka foku tina da odora makoy mama de be ka foko munya anwa fire anwa ni tubai ere kelema ka tabara do ko ni bolo da akona la bara munu ne saria ko ntita nyamve ekiki sigina ka foko dona na tawla ko be na abela jele mpoko kulunchi nga akulu kulunchi batigaba ko akoko ga ko mana ke togo ko akometa kirub na ku okena kane sabu ga munye bimay na be amadi kindi bacili na ba ale ko fo ko munye titre foncé o fana de ba abolo yoro na de titre foncé ko de ba bolo munye fura classé na ata bla fo zantigila okonna ulam anta ski ga tola je minano no koni ya be kari sibrido aywa akira ala kanya kadama ndo minum bita titiru di n'importe comment o fana kallaje abebe la jamana yi vraiment angana nyogo nege to kan do be ka fo jamana ina wallahi to kan dron de jamana fura iri fondation wallahi abana sur tous les plans ça jamana de iri fondation de quoi ça va pas vraiment ça va bibi kamara ani baraji ndo mi radio awaikado baje fm tukoto rube awaikado gafe filifien fe radio badenya mi manankoro ube gafe filifien fe ya nyama bo yakuba awaikado mariko mi radio benkola be sinu sigija kalana mi 98.5 radio sigija ofana be awaikado gafe oba filifien fe dono deni ntewa kanzai awo aisha kansai anga fuli bai nde muso do wala mode do minya radio fm jay kura amba ma befu abe wali nyumondo ndo amba kunje ni mi oye makashide kanyeshi ashimima ali no ya soro interde bo mako ya sebe oye awaikado anguna funi dilawi jongo ala afo ashimi ko kuna funi dilaw awaikado yalsanga sega barake tinyeka anga nanga lutike anga na bimaka awaikado nana anga na ken nakari jongo ala ashimi aki hakli twana ni fasiri min bien ako ni sansa baye min deme min bido amana bi wele ko aide à la presse sanwo sani akanga di kuna fundila